अरे भंग का रंग जमा हो चकाचक bala jello do ki jo ka sababu ya ke fe nyumenye anye barake la badwe faso do nyumando abi barake aga bare ngoni ani feve kaga bi ode bamako bala jele ka se ka don jamana bala jele ka se ka don mali bala jele ka se ka don anwula ka se ama amefe aw fe ka don femi atoko ani ajamu abino ofo plombier fe nyumenye electricien fe nyumenye na ma bamako bele ba le tokola sanitara yororo a karsa se barala na ma ibse barala on to da anyere amefe bala jele ko do PDG ini sogoma somogo dun bashi fruity ma me fe to ni jamu ibo fo mawi zumana tigana plombier électricien an bara e courant gla ani urome glani forage monté nunu onu la nyogona on bara o de quoi d'accord aywa ne ko ni ma chama ma ko forage aywa ni sara ka forage yere fo do ni forage yere munye parce que iba so ali abi do fo ta do ko forage mi do fene fe ka ke no ko forage yere munye forage kaji bo colon no colon machine colon nu se le forage quoi donc a couranama be a panama be a do fana be no pompe wi sigola o bolo la mai a bebe ama be monter awo aywa ni anga to ko da chama na ibai ka foko jiko agelale do kolon chama be wala saka dlai babo furaji aywa femi zumana abo odo ere fokata adoma la kari aywa ni ambora fene zumana ni mami mbefe ka ere ki lasoro jona ibe munge ere sigi yoro jumenye ani nega jurusira jumeni be se ka soro zumana na bon ne be barake fatigue la subula mais comme on bara et déplacement bara do quoi donc ni mogo be ana iban wule téléphone na 76 33 07 29 wala 66 68 58 68 ni an wule ni nege stref la fe na iban soro donc on bara e koni ni an wule na ere masikata min ke dumsonu chama ma bolo aka chala fe dumsen jono ma bolo na ñu blakata ini si wasa सर्वमंगले मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। सिरा ani joro इंसान के मन में हमारा डर है ne ya soro ka foko bima u te sira ale alanye लिए पे न जा सकते हैं gaw be sira u faga bawdinye डर खत्म तो हम खत्म na ya boya bawba ya abala ja bagawta on ba ke jogodi amango me amedan jame on ne jugo soro me jana masire on kuna बाबा शंकर जाने वाला है एला सुगंधीरे शंकर बाबा काले सुगंधीरा कुनाम बना न्यूना काले जुगुसो शंकर बाबा को अंगोला कौन सा तेरा शंकर बाबा है अंताफे अयम जोरा या लाजाबा बाबा सिकंदर गोली वहां चलाता है और आवाज
यहाँ मुझे चीफ मिनिस्टर a ko baba sikandar abe cɛw fa abe musow fa wa ni maa min n'i tora la faso nɔ don कानून व्यवस्था बनाए रखने n'an m'a jɔ a jɔyɔrɔ la fasodenw sigi ye aw ye सर अगर वो हमारे देश के अंदर होता तो हम उसे कब तक पकड़ tiɲɛ don anw m'an seko kɛ caman min fɔ a bɛɛ ti tiɲɛ ye koyi an ka kow to ala ma ये हमारा डर ही है ne y'a sɔrɔ a bɛ diɲɛ fɛ ka tɛmɛ alijinɛ kan दूर रहकर wa ne ti cɛ to yen n ti muso to yen n tɛ juge to yen n tɛ polisi to yen इजाजत देता है nin bɛɛ ye maa janfalen ye n'i ye kolo fili u b'a ta बाबा सिकंदर से bɛɛ bi siran ne baba ɲɛ sikandar a bɛɛ n'i tɛ siran don a bɛ siran d'i ma n'i bɛ fɛ ka ɲani nɛnɛ a b'o d'i ma wa sanjugu don sa sumalen don n'i ko i ye nso ye a b'a fɔ k'a ta ka jugu i ta ye n'i ko i ye sulari ye a b'a f'i ye ko maaw su cogo tɛ kelen ye hali fantanya bɛ dɔw su k'ale ta ka jugu i ta ye anw ka juguya sara dira anw ma baba shankar sugandile la ale sugandira ko n'an banna tiɲɛ na a bɛ nkalon kɛ an taala ye shankar baba ani sɔgɔma patron ani sɔgɔma patron ani sɔgɔma patron n'i y'a ye société chat père et fils société belebele अच्छा हुआ तू आ गया मैं आपकी स्कॉच लाया a ko i nacogo diyara n ye sa n den a ko n yɛrɛ kun kɔrɔtɔlen don k'i ye buwa कैसी हो तुम कैसी लग रही है anjeli bɛ di ɛ n ɲɛ bɛ ne na cogo di हाउ यू दे फाइन थैंक यू ko bɛnkɛ dev ko ko bɛ cogo di कितने फोन आ चुके हैं उसके दो a ka ɲi wele siɲɛ joli bon nin y'a sabanan ye a ko k'a bɛ n wele sisan k'a ta अभी तक तेरी आवाज में हाँ की गूंज a ko n'i ma n ka mɛ n y'a dɔn baba sikandar don वरना मेरे आदमी i teliya n ye min f'i ye हाँ का इंतजार कर रहे हैं an kɔrɔtɔlen don मुझे सोच wari bɛ sara waati jumɛn यही एक चीज नहीं a ko ne bɛ fɛ i ka waatini di yan n ka miiri a ko wa tan tɛ ne bolo tan tɛ n bolo dɛ बेटा भी आ गया मेरे nka nin bɛ k'i ka miiri laban ye क्योंकि बेटा n y'a mɛn k'i den nana ka bɔ ameriki नहीं देगा o bi yan बाय द वे तुझे क्या लगता n है ɲɛ b'a la fɛnɛ ये कमिश्नर जो i kɛn bɛ ka faamaw wele i kɛn bɛ ka komisɛri min wele ninnu bɛɛ kɛn bɛ ka faso feere से तेरे नाम की गोली निकल n गई ɲɛ bɛ minisiriw caman n'i kɛrɛfɛ फिर कोई रास्ते में ninnu bɛɛ kɔrɔnpilen don nin caman ka kanpaɲi sarala baba sikandari fɛ तेरे देश की पुलिस ninnu si tɛ se ka kɛ minisiri ye ni ne m'u dɛmɛ faso feerelen don यहाँ तक के तेरा अपना बेटा भी i ka garde kɔriw tɛ se ka foyi ɲɛ i ye i miiri joona i k'an jaabi min wele sini nin waati kelen ni ɛri kelen i bɛ jaabi laban di yan n y'o de f'i ye cɛkɔrɔba ko tan tɛ ne bolo दोबारा कभी नहीं सुनेगा पापा आपने उससे कहा क्यों नहीं कि आप पैसे देने के लिए ayiwa ko buwa I don't understand ko ne why tɛna se k'an you're jɔ meeting. baba sikandari ka kojugu k'i la dɛ nin wari ɲɛnama ye o
million ke me fla बेटा Adama, 20 रुपए की बात नहीं है सर na fulu ki badi ko wari ko te मैं देख चुकी हूँ वो आपसे कैसे बात ko le ka to mane mo ko be वो तो fa ये de नहीं la जानता हम करण को अमेरिका से यहाँ बुला चुके Baba Sangar ai wada ni na बड़ी fe बातें करेंगे au yo ko me और zambadi ऊपर वाले को दोष देते हुए सर झुका Wari dama. खोना तो मुझे पड़ेगा ना ni masaka al bomu jugu fili ma chama bisa ये वक्त नहीं इल्जाम लगाने ko anjela la me इन लोगों को इनका काम करने दो an ti saka jena ga sini ni ma wala na na du ko be to ne be fa de ko ne be fa de fe पुलिस ने हाँ आप कहना क्या bwa चाहते हैं wari ti fu yi कानून ने भले ही हमें मजबूर कर दिया हो लेकिन हम कमजोर नहीं है ko sharia ti o ni ti be sharia ko na no प्लीज आफ्टर ऑल ये देश के जाने माने बिजनेसमैन है कमिश्नर अंकल ko faso ku ngan ko de do सामान जान से बड़े नहीं ago ko benga ka la je ciedo bandi jugu badu ciedo amanga ke gane ben fa de ko de ai wasara ये वही गेम है ना पापा जो मैं जाने से पहले छोड़ गया था ko ni ne akile jigi ibe juye min kamu de ko ciedo ago yan kalan de la उस दिन कहा था पापा चेस की गेम ye ne la ma chugo mina papa o de ben gono देखने में सबसे ni ya छोटा dane ma पर anga अभी baba यही ka समय war la ma ga बिना कटे ye an la mota ko ni misa anga cien fo तो ना सिर्फ वजीर की जगह ले सकता है बल्कि ko बादशाह adama de dalakane अब सातवें घर पे खड़े हैं पापा ko kana so ika अब kan fla फैसला fo आपके हाथ में है papa बिना लड़े कच्चा bi decision abi yere या bulu एक कदम आगे बढ़ाकर अपनी Nyama मर्जी yin को baby पूरा yere करना bulu. चाहते हैं तुझे ni ya fo chugo mina on be tugi ko na ka ga chugo mina do ako nya do juro le meni ako ne juro le ba de bi तो चार लोग आएंगे ga ko jugu ti bo dugula gwansa ni ya bla rom na ne bi so कि मिस्टर शाह अपनी जान suna bi wari min ni yoro ni gelen do am se ka dama आज सिर्फ बाबा से आपकी जान को खतरा है ga ne bi ko bwa कल 50 लोगों से होगा iye kalan chugo mina metuti फैसला हो चुका है पापा आप बाबा सिकंदर को Ko 20 decision करोड़ dira रुपया papa. देंगे बस baba sikandar ai wari min ni abi dama abana मुझे पता ai है eke कि तुम dabwa यहाँ आके पापा को भड़काओगे मैं पूछती हूँ जरूरत papa de wele ina na papa de kama तुम अच्छी तरह जानती हो करण मेरे कहने पे यहाँ ago kuma तो chugo इससे कहिए आप ne de karan wele kana चला nai जाए। ne ado karan ma fe ma do सिकंदर ne ko को पैसे papa देने से रोक रहा है Ale ba fa आपको da la निकली हुई papa. गोली से आपको Ne बचाना fa है। de yi. अगर आपको कुछ हो गया पापा Ni तो fa yi क्या soro जाएगा? na isike ne be fa ये wore तो soro. पापा कहता है आपको War dama. बेटी तो मैं हूँ आपकी ni ma sen bela मुझे पड़ेगा ना आपको bandi de ai na fulu ba yi na fe जानती हो War तुम क्या dama. कर रही हो मुझे सिर्फ इतना पता है ke ba do bi ka min मैं fo पापा से बेहद ako प्यार ne bi ka min fo ne be अगर fa आपको le कुछ fe हो ne गया bo ना doro ne पापा, yon तो मैं इस आदमी को जिंदगी ai भर wari मार ni fe société ba de bambolo na fulu ba bambolo al na nyu na ke me do wari ni ne mo ko to la ai baba sikandar ka war dama तो फिर क्या सोचा तूने aki mere la muna baba sikandar do wansi kelen sera ika nyana ma ya obie na fulu ये पैसा मैं ako nte million keme fula di ma ale million keme nani nta di छीन लिए ne ma nga wari sɔrɔ la ne nga wari ɲini k'a bila n denw ɲɛ बाबा k'a bila n balimaw ɲɛ तेरे कारण k'a bila n sinjiw ɲɛ wari tɛ sɔrɔ tan koyi bɛɛ bɛ se k'a ɲini ta n t'a di a k'i ye kuma ɲuman fɔ अच्छा भी लगा और बुरा भी i ye kuma ɲuman fɔ nka i ye kuma jugu fana तेरी fɔ हिम्मत देखकर kuma ɲuman ye jumɛn ye बुरा लगा i ye dusukolo min sɔrɔ k'a fɔ n ye जान की परवाह वो kuma करते हैं jugu ye min ye min b'i bɔ a la a ko foyi se ka bɔ a la मैं e bɛ se ka min ye o t'i ka marifa in de ya जिंदगी और मौत nka ne b'a dɔn के हाथ में है ɲɛnamaya ni saya a tɛ adamaden bolo a tɛ jinɛ bolo भगवान के हाथ में है। adamaden ye a bɛ ala de bolo सोया नहीं हूँ wa n'i ye n wele लेकिन आज a kana k'i ɲɛna k'a fɔ n bɛ sunɔgɔ la dɛ n t'a ta di n banna wa n tɛ wari di ma बार बार अच्छा बनने की कोशिश करता हूँ मैं a ko ne ma ɲɛnamaya faamu mun kɛra bɛ adamadenw kɔ बार बार ये दुनिया मुझे अच्छे से बुरा बना देती hali n'i ko i bɛ kɛ maa ɲuman ye i tɛ se
ए बाबा तू टेंशन क्यों लेता है? Ago Baba. What can I do on Naza? I'm in worry sort of way. I'm all last time. I'm worried sort of. I go no need to worry. I need to worry. कत्ल को जैसा हो मैं तो को बड़ को नहीं ना नहीं तो वर्क अब वो नहीं सही अकेला बाके अब ये लेकिन सेंगी अथॉट लेना नहीं चोर बका एनिवर्सरी बेके वाका जना मा अथॉट लेना नहीं एनिवर्सरी का लोग मान दिया No Kantilal Shah, Société Bantudu, Anadim So Angeli, Anadim Karan Shah, Angeli Shah, Karan Shah, Kantilal Shah, Société Shah. Baba Nalem na politicula. उसे ये नहीं पता कि उसका क्या करेगा बाप Ah, कोनी ni soja bai bisa. तो खुश है वो Gambe ni soja ledu. ये क्या हो रहा है Aku gardu, au bisala ni kama. Au bisala ni kama. डैड चलिए मेरे साथ कहाँ बेटा Aku papa. Papa na, kami dami na na. me and my dad Aku foto ni mata. Nene mfala. करण Ko karan na. एक्सक्यूज मी Na farana anga jaga foto ni mata. हाँ नाउ Ko sisa foto ni mata. Ko nyama nyana maya foto da. Au nyama souvenir foto bele bele bata bi au chokora baka anniversaire la. Dugu jara. Amangura société Shaka no e baragaro bele bele ni. मॉर्निंग सर मॉर्निंग करण बेटा ये सर Ani sogama padron. हमारे शेयर्स की जो Ko फिगर karan. Ko ni irisando ile idashi. Ako papa ko tika bilola sana ni masa. Chorba aitle abidu hasan sel kono. Karan ma fala jeni ni sojai. Ah, marfachira. Zoshira asansör sanfɛ. Société Shah a asansör sanfɛ. Cɛkɔrɔba kama. Jama bɛ giri. Jama bɛ kule. Karan में खुले मिले ना धमाका बहुत जोर से हुआ है बाबा kamu ni nafolo ni नुकसान perdi नहीं de फायदा आज से aku ama perdi anggaina हर न्यूज़पेपर Anya tokoso. चैनल पर
हमारे शौहर ne tɔgɔ bɛ dugu bɛɛ minɛ sisan k'a fɔ n ye société nafolotigiba in faga Kantilal Sa a ka saya bɛ kɛ koba de ye yebalifɔw bɛ wuli sisan n'o ye journaliste ye ka tɔgɔ dilan ni n ye fɛn ɲini maa wɛrɛ fɛ a bɛ sɔrɔ nin ye jama ye société Sa polisiw bɛ fan bɛɛ journaliste yɛrɛ ye wuli ka jɔ kɛ ko Priya k'i nacogo bɛ na anw ye journaliste ye sa nka an doncogo ka gɛlɛn bi dɛ अरे ये क्या अब तक प्रेस वालों को अंदर जाने नहीं दिया ko nin bɛɛ ye jama ye Kantilal kun ye nafolotigi ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'a dɔn a sara cogo min na कांतिलाल शाह की डेड बॉडी ग्राउंड फ्लोर पर ही है ko n'a sɔnna ne bɛ fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ an bɛ tiɲɛ sɔrɔ ni journaliste tɔw ye o अंजलि शाह कहाँ है ko garikɔrɔ bɛ fan bɛɛ k'a denmuso dun Angeli Sa ko kabini fagali kɛra o ma ye ɲɛ la ko Karan Sa dun ko dɔw b'a la k'a bɛ so kɔnɔ हमें करण शाह के साथ इंटरव्यू चाहिए sisan an bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ ka Karan Sa ye n'a ye nouvelle min sɔrɔ o la o bɛ kɛ tiɲɛ ye कम विथ मी लेकिन प्रिया शट अप एंड फॉलो मी a ye tugun o a ye tugun o Angeli a y'i jija ka don k'a jɔ a bɛ a sigilen bɛ yen a bɛ kɔnɔna na a sigilen bɛ yen गुड मॉर्निंग मिस्टर शाह आई एम प्रिया फ्रॉम आज तक हम सब आपके पास ko Karan Sa ko yafama an bɛ fɛ k'a dɔn ayi Karan Sa ye sawura min na Angeli yɛrɛ dabali banna joli b'a fan bɛɛ fa in joli b'a fan bɛɛ a yɛrɛ bɛ farikolo min kɔnɔ kabako de don a ko a ye caméra jigin i bɛ yafa ये क्या किया तुमने nin fana bɛ anw ka baara in na k'a kɛra cogo di ni occasion ba de ye इंटरव्यू हमारी k'i bɛ se k'a ta sisan nin suguya in na ko nin cɛ ka ɲi ko nin bi nin ni tiɲɛ bɔlen don ko anw ka baara in na adamadenya kalan b'a la bi an bɛ Kantilal ka suturali kɛnɛ kan ni nafolotigi belebeleba ye min ɲɔgɔn tɛ dugu bɛɛ bandi belebeleba ye nɔrɔla la Sankare Baba a ye cɛkɔrɔba in ni kɛnɛ karaba 1,200,000 denw banna शमशान याद a ko waati sera क्रियाक्रम suturali waati sera सब लोग इंतजार कर रहे हैं walasa ka taa cɛkɔrɔba bila a ka so laban na e de ye sutigi ye bi ko bɛnkɛ मैं करण से कुछ बात करना चाहती हूँ ne bɛ fɛ ka kuma ni Karan ye nka a kelen ani ne kelen तुम मेरे भाई कभी नहीं थे सिर्फ मेरे a पापा ko i ma deli ka kɛ ne kɔrɔkɛ ye अब उनके जाने के बाद i kɛra ne fa और den रिश्ता de भी ye खत्म हो चुका है आज wa ne fa salen kɔ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ कांतिलाल शाह के wa ne t'i dɔ dɔwɛrɛ ye dɛ e ye ne fa fagabaga de ye Kantilal fagaba वो गोली बाबा से Karan b'o f'i ye bi dɛ तुमने चलाई है Baba Sikandar ma ne fa fa e de y'a fa तुमने मारा है मेरे पापा को उनका खून i ye n fa faga e ye maa faala de ye और मैं नहीं चाहती कि जिस आदमी के हाथ उनके खून से रंगे हुए हों n y'a ye bi k'a fɔ ko ja sutigi ye su faaba ye sutigi ye su संस्कार jugu ye करने का हक तो तुम्हारा पहले भी नहीं था लेकिन आज तुमने उनकी अर्थी को ayiwa पूरा n'i देने bɛ का हक miiri तो e man ka ni suturali laban in kɛ sabula e de y'a fa wa k'an bɛn fo jɔ don sa Karan Sa a bɛ miiri a fa la o waati kelen telefɔni sonni na हेलो a ko jɔn 10,000 don करोड़ का मालिक हो a ko या सड़क a banna ka nafolo di a fa sara मरने से cɛnni ne bɛ min f'i आंखों में खौफ ye yɛrɛ nɛgɛ foro belebele de एक ye सा ही नजर आ nka foyi tɛ sɔrɔ a la Baba Sikandar तेरे बाप को गोली मारने से पहले ne ko mun ye a tulo gɛlɛya bi ma o la ताकि उसकी आखिरी चीख मैं सुन सकूं sinon an kun tɛ se nin kɛlɛ in kan बाबा की बात को मानने से इनकार nka कर i fa salen filɛ खामोश हो गई पछता रहा होगा उस दिन पे a bɛ ɲɛna ko in banna जिस दिन तूने अपने पापा को मुझसे उलझने की an y'a bila yɔrɔ min na an b'a da ye अफसोस हो रहा होगा Karan Sa अपने पापा की फोटो देख के कि तुझे ऐसा e नहीं na kɛ ka maa tɔw ladi
मुझे क्या नहीं करना था, ako na bebe na mi fi baba Sikandar पर जो मैं करूंगा ijo le mene na उस पे तुझे जरूर अफसोस होगा। ga isiri fu be bone na तू दुनिया के किसी भी कोने में छुप जा, fami nyogo na madel ka kila nyana mala ne ba kila मैं ne तुझसे di सिर्फ faga अपने पापा की मौत का हिसाब नहीं, ne fa fagali mi mine i bole le do ka da jamana ko ka i be ero ku jamana na yala la mi mine kana ni ye faso ko ni malu gangi faga ne होगा। जिस देश में तूने saye ma lafiya de ga malo do e ma saye mi mine kana faso ko no e faso jugu ne fa do no iye mama ka ma fa ba de juru sara ka juru kila ki mine die bi ko kila je ni ma ke ne je fa di कहता है घसी अमन ने जाएगा मुझे हिंदुस्तान, kale mene mine kana ni e faso la इंसाफ करेगा। kale mene lewu ale bi ma ko kale ka yere de me yo ne na de me faso ko no हिंदुस्तान की o te sidi la o te polisi la o te na folo di la ate ma kile soro ne ka na folo ba be ko no abe sa ne no सिकंदर से डरता ना हो। e se ka ne la sira ए गुड़िया e ne ka musoro bani आजा। na e ne fa fle आज स्कूल में क्या क्या सीखा? ay kana jamange और anye kana jamange de मुझे स्टार भी दिया। e anye fembe ke ne abe soro papa ne karan shaye घर चले? agwa ngata so ne ka musoro bani ne arjunde polisi kora kundo bae polisi ya bila ki ka nyana ma ke ki occupé à denina और फिर हम रोहतांग पास से घूमते हुए स्पीति के थ्रू ako जाते yambi हुए la be ame ziri manunga ame bila kata wara boulaje ame da klongero la हाँ बेटा वहाँ ब्राउन माउंटेन ako ibi nyana ta klongero wa atari wara banu अब ग्रीनरी चाहिए तो फिर केरला जाना होगा ibi nyana ta flala de अब तुम फैसला कर लो कहाँ जाना है ako afla be kadiye ko mage chugodi papa ओके बेटा ako te program ibi da ka suno ko konyuma yani sogoma ni mirila mina ambako ami wara banu na je we am da je पर आप फिर से प्रोग्राम कैंसिल तो नहीं करेंगे ना? kwa angone mita dola बार कुछ भी हो जाए kam so ta bela suno ko kanye dro प्रॉमिस? ki dalagandia where's your promise where Good night. idaka suno ko kambe ni arjun aba wasado adena na kono digi pa ndende ni mi ngwe america dana ni baba sangari kera afayin sababu ya na folo koso abina muna arjun fe जब से पुलिस की नौकरी छूटी है ne barabla पहली बार किसी ने पीछा किया मेरा। niyashi ya folo makana ngaso ebe munyini करण शाह ako karansha ako eka kuma numene nele बाबा सिकंदर kata baba Sikandar kato shie mine ka kana sa anyanama kana naye तुम्हारी मदद से kuma fe kandeme सिकंदर किसी ako kana ine baba Sikandar jekete kibani ntajila वे तुम्हारे कांटे में फंसने को चली है। akajukuba mabili सिकंदर वो akamandi जिसे पकड़ने का कांटा अब no ya so la mita fora nyo nga kafa obeka no ne ka anyanama mine nterge o mano gode तुमसे एक बात कहूँ मिस्टर करण शाह, kuma fe ka fe no अपनी बेटी को सुलाने से पहले मैं रोज उसे ne ka nyanama bele jele benendo ngulu deni la अपने doni ma सपने से बाहर आने की ne te fe ka dum mana mana kola ne te fe ka do foila me do ki ala ki ma सच का hodia सामना कर। ne ni dala me ci सच का सामना तो मैं उसी दिन से कर रहा हूँ जिस दिन से ako eske illa fi ale do ifara kolola
और मेरे parce que ay ne fa कहीं भी हो ne yɛrɛ मैं उसे lafiya ne हिंदुस्तान की जमीन पर लाकर जरूर wa a ye maa caman de fa filiyabaatɔ caman bɛ yen denmisɛnnin caman bɛ yen bi fatu la मैं तुम्हारे इरादों की कदर करता हूँ भाई साहब a ko n b'i bonya लेकिन मुझे kojugu अपनी इस छोटी सी बसी बसाई दुनिया में nka i ma ye ne ka diɲɛ ye nin fitinin de ye n ka so ni n denni ne ka nisɔndiya o de ye ne tɛ fɛ ka don foyi la या मुझको a ko e nisɔndiyalen tɛ देने dɛ की कोशिश कर रही हो e bɛ se ka nisɔndiya cogo di ne ye min mɛn e kan तुम्हारे बारे में सब कुछ ne जानने ye ka fɛn bɛɛ mɛn denmisɛnnin b'i bolo tiɲɛ don मैं nka jɔnni ye e पैसों से denmisɛnnin सिकंदर के kɛ खिलाफ ba daɲɛ bi पूरी आर्मी jɔnni ye e kɛ muso daɲɛ bi baba sikandar पर मुझे लड़ने वाले नहीं ne y'a bɛɛ mɛn जीतने वाले लोग चाहिए a ye muso fa मैं अपने पापा को खो चुका हूँ i b'a fɔ a ye ne fa fa और किसी अपने को खोने का दर्द क्या होता है a bɛna jɔnni ta faga anw ta kɔfɛ तुमसे अच्छी तरह कौन nka e ko k'e nisɔndiyalen don e muso sa don n ye kuma dɔ mɛn dɛ e man ka nisɔndiya तुम्हारा भी एक हंसता खेलता nka n'e sera ka nisɔndiya तुम्हारी भी एक अच्छी सी नौकरी थी k'i ka baara मैं nin to जान से yen ज्यादा चाहने वाली तुम्हारी ne ye muso sa a ko o ye ne ka ɲɛnamaya de ye o ye ne kelen ta de ye ni muso sara cogo min o ye ne kungo de ye o t'i ka sira ye n tɛ fɛ i k'i da don o la i ka bɔlɔ so kɔnɔ wa n tɛ fɛ k'i ye ha मेरा मकसद तुम्हें दुख पहुंचाना ne है k'a fɔlɔ n'a laban tɛ हमारे बीच कुछ पाने a ko n'i miirila don min na k'i bɛ fɛ k'an ye k'i bɛ fɛ an ka baara kɛ ko dimi donna an fila la k'an k'a sara n bɛ tila k'i sara maa min ye muso faga k'i sara i k'a fa a nin kuma ninnu ye karan a miiri jan n'o ye arjun ye o tuma mun de ye arjun muso sɔrɔ arjun a ye dossier ninnu ye a muso sara cogo min na arjun muso sara ka ɲɛ a kɔnɔma k'a ye baba sikandari minɛ k'a datugu o tilala la tɔɔrɔ min dar'o kan o y'a ka maaw bila ka na ka sokɔnɔna bɛɛ tiɲɛ k'a muso kɔnɔma bila saya ni balo cɛ a bɛ miiri an bɛ k'o miiriya in de ye a ko ko baba sikandari ka maaw u ye n kɛ tan de ne tun bɛ fɛ ka n denni wolo o tuma ne bɛ sa wa ne denni tɛ wolo wa ne bɛ ka sira saya ɲɛ a ko foyi t'i sɔrɔ foyi t'i sɔrɔ a ko ne den b'i wolo wa ne bɛ sa o tuma ne bɛ sa wa n bɛ ka sira saya ɲɛ arjun taara n'a muso ye dɔgɔtɔrɔso la nin don in na nin kɛra donba ye arjun tɛ ɲinɛ min kɔ इंस्पेक्टर साहब a ko polisikɛ ye den filɛ den kɛra muso ye ko ne muso dun sima bɛ min arjun ye ko gɛlɛya y'a ɲɛ la nin don in na u nana muso in dalen de yira a la k'a fɔ k'a ye diɲɛ to muso min kun bɛ kule ko ne jɔnni bɛ wolo wa ko ne bɛ siran saya ɲɛ ko ja saya t'i da fɛn to ko siran tɛ saya sa arjun wulila ka maaw ɲini n'o ye baba sikandari ye a taara hôtel belebele dɔ la muso yɛrɛ ka bolola nɛgɛ bɛ dɔ bolo la minnu taara bin muso in kan n'o ye sima ye nin ye baba sikandari ka cɛdenw ye inspecteur dusu cɛlen don a muso dayana bi k'a denmuso ni du denw to a bolo
Abi saya fẹ́ bi ní balo ni a miri de o de la karanisa ko ama ko ne ko de lafiya lero ko ni ko ja lero kanga baba sigana de iyi muso jamba sabula sirana saya ni o ma saya bali joni hapa baba sigana cece tara ni fagali na do abdul majid ko furu muso jigiya furu kai ce numa ye ce jumɛn ye min b'i jɔ a muso jigi kɔrɔ ni maa muso bonya ni bɛ saya kusa an malo ye hali ni b'i sago tiɲɛ fɔ kɛ hɔrɔn ye nin don in na Arjun a ye nin maa ninnu bɛɛ lajaba ni ka polisiya ni k'a bila pewu ko n bɛ n ka ɲɛnamaya tɔ kɛ ka n wolodennin ladon o san damadɔ ye bi ye a tun bɛ miiri nin de la आप फिर से पूरी रात नहीं सोए ना ko ne sunɔgɔra k'e bi su bɛɛ kɛ ka ne lajɛ mun na papa मेरा बेटा तो अपने पापा को बहुत a k'i ko ka di i fa ye kojugu है ना k'e b'a dɔn यू नो बेटा कल रात तुम्हारे सोने के बाद ko k'e to sunɔgɔ la dɛ एक अंकल मुझसे cɛ dɔ nana ne fɛ yen मेरी मदद a bɛ fɛ ne k'a dɛmɛ लेकिन पापा की समझ में नहीं ne tɛ fɛ ka foyi kɛ ni m'a fɔ e ye ne ba de ye तो मैंने अपनी आंखें बंद की n bɛ fɛ i ka hakilina kelen dɔrɔn और मामा मेरे पास n'i ye min fɔ n ye और मामा ने कहा कि मुझे उस अंकल की हेल्प जरूर करनी चाहिए n b'o de kɛ तब तो आपको hali ka cɛ in dɛmɛ आई नो बेटा e ko ten लेकिन अगर मैं ऐसे करता a ko n'e ko ten n bɛ cɛ in dɛmɛ तो हम हमारी छुट्टी पर नहीं जा पाए o bɛ se ka na ni nisɔndiya ye ne la a bɛ na n'a ye e la पापा को कुछ दिन के लिए तुमसे दूर जाना पापा आप a मम्मा ko n'i taara cɛ in dɛmɛ dɔrɔn ne bɛ n ba de ye ne bɛ n ba तो sɔrɔ आपको पहले मम्मा की a बात ka di n ye i ka cɛ या in dɛmɛ मेरी hali n'i ye ne mara yɔrɔ dɔ la yanni waati cɛ hali ka cɛ in dɛmɛ ओह माय गॉड a ko ne den ne b'i fɛ वाह समीर तुमने तो कमाल कर दिया a ko ko मैंने Simir कहा ne था ना kaba कि ko ये ye लड़का dɛ चुप नहीं बैठेगा k'i ma ye dɛ जरूर कुछ ko a करेगा bɛ fɛ ka ko dɔ जहाँ kɛ तक dɛ मैं बाबा सिकंदर के बारे में जानता a ko ne bɛ baba Sikandar ka fɛn हूँ bɛɛ वो किसी dɔn भी तरह बादशाह से maa fɔlɔ min y'i tɛgɛ d'a kan ne don उसकी अपनी सल्तनत है nka i bɛna ko de daminɛ ko min ni koba अपने don सिपाही अपनी फौज hali n'i ye sɔrɔsiw यूं caman समझ ta लो सिकंदर तक पहुंचना a sa jugulama इस don चक्रव्यूह में a फंसना sɔrɔ man di a minɛ man di और इस चक्रव्यूह में जाने के लिए an bɛ se ka kɛ ni fɛɛrɛ ye हमें अभी cɛ kelen bɛ se k'an dɛmɛ Abimani ka kaso lajɛ n'i sera k'o bɔ kaso la ka na ni Abimani ye k'o faga n kan an bɛ tɛgɛ da baba Sikandar la ये भी मनी हमें मिलेगा कहाँ? k'an b'a sɔrɔ cogo di बाशी जेल में k'a bɛ kaso la अभी मन नहीं Abimani ये नाम उसे k'i ɲɛ bɛ सिकंदर nin tɔgɔ in na baba de हाँ, ye nin d'a सिकंदर la की गाड़ी चलाया करता a tun b'o ka था, mobili धीरे-धीरे boli उसका a tun bɛ bandiya baw k'o fɛ टकला a tun bɛ fɛn bɛɛ k'o fɛ कुर्ला रहीम इलाहाबादी nka u labanna u tiɲɛna ɲɔgɔn ye jugu t'a la jugu baba Sikandar tɛ होटेलियों से olu de y'a don kaso la k'u kɔ don a la बिना कोई सबूत n'an y'o labɔ u bɛ se दुश्मन k'an व्यवहार dɛmɛ करने से पहले पूरी तरह a labɔcogo ɲuman bɛ n kɔnɔ ko ne ye polisikɔrɔ de ye